على الله توكلت على الله توكلت على الله جنينجي سمد لما صلى توكلت على الله وينبوني ببي فما أعلم توكلت على الله جنينجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم جنجي دك فما الله توكلت على الله دليل فيونا فما الله توكلت an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye avril kalo ale tile 5 ye bi ye san 2024 sunkalo ale tile 26 ye bi ye ale bɛ k'i sɛnsɛn ka se a banyɔrɔ la Falaye an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ fu ne taara janaja sabala bi ala ye masa ye dɛ minnu tun b'u disi gosi k'u tɛ jɛn ni min ye k'o tɛ kɛ n'olu ko min olu de don n'olu ye kuruko 3 ni kankara meleke bolo a kaburu dɔw la tile kalaya kojugu denmisɛnninw ma se kaburu dɔw senni na mɔgɔw selen ye k'an k'an jɔ ko kaburudenni sencogo ma ɲɛ k'a profondeur ka dɔgɔ o tile bɛna anw yɛrɛ mɔ amara an ka sira ala ɲɛ disi gosi ba in yaadalen ba in n bɛ se nin na se bɛ ne ye setigi ye ala de ye foyi tɛ jɔnninfin jɔn ta ye an ye min ye bi a bɛ maa waju an taara an balima dɔw ani an teri dɔw olu ka janaja la ka bɔ yen ka sɔrɔ ka taa an yɛrɛ kɔrɔmuso ta la o kɛra misabugu n'o ye Ritaba ye Ibrahim Boubacar Keita furumuso ale tun b'o kɛnɛ kan ani maa wɛrɛw an na tila ka an da don o la kibaruya kuncɛ wagati sunkalo bɛ ka ban El Hadji Umaru Sumare ale ye laseli dɔ kɛ bi a ka kutuba kɔnɔna na an bɛna o da mɔgɔw tulo kan Fransikaw ka Jeux Olympiques o labɛn bɛ sen na Niger jamanakuntigi ale ko ka dan sigi min ye u ka Niger ale jamana conseil n'o ye maire ye olu ka baara ko ka dan sigi o la ni waati in na États-Unis kaw fɛ yen Los Angeles ko suɲɛni dɔ kɛra ye a kɛra kabako suɲɛni ye miliyɔn caman o de taara zon fɛ siɲɛ kelen wa min ye an yɛrɛ fɛ yan fana funteni ani kurantigɛ olu kɛlen don k'u bila o fila ni dɛbɛ la bi kɔrɔbiyaru olu dɛsɛra an ka ala nɔ masa ye an ka sabali an ka dɔ bɔ an ka kow la wulada in na Keba Jalo bɛ yan Falaye Keita bɛ yan ka taa se Amara Nun Keita ma ani ne yɛrɛ an bɛna mun sɔrɔ an na o da aw tulo kan an y'a fɔ n ko nin waati in na min ye kurantigɛ ale ni funteni lahawuta min bɛ yen dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na baara gɛlɛyalenba don dɔgɔtɔrɔw bolo ja an bɛ ka dɔgɔtɔrɔw ta ye sabula gouvernement yɛrɛ ye fɛɛrɛ tigɛ ko ka carburant di olu ma problème tɛ carburant ye problème tɛ dɔgɔtɔrɔso ye problème tɛ dɔgɔtɔrɔw ye dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ si tɛ ka chômeli kɛ sisan mais problème ye min ye groupe de dɛsɛra groupe bɛ se ka baara min kɛ ja mɛmɛnɛn ti sa fɛn tɛ se ka énergie nɔrɔ bila han n yɛrɛ ye kuma dɔ mɛn bi ko ala bɛ ka girin solaire min na ko ni batterie ɲuman t'i bolo k'i bolo b'a jɛ fana bi n ye mɔgɔ sugu caman ye janajakɛyɔrɔ ninnu na an n'u ye barow kɛ baro janaja ni sukoya banna a b'aw sigi a bɛ fɛnw techniciens dɔw ye fɛn dɔw fɔ sisan gouvernement yɛrɛ de kan ka fɛn ninnu fana subventionner daminɛ parce que jamana caman bɛ ka don min na o ye ka batterie ɲɛnama ɲini ka da nɔgɔya jamanadenw ye panneau o bɛ kɔni problème tɛ panneau na
pano sugu problème to la mais problème ye batterie de donc bi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna an bɛ dɔgɔtɔrɔw fo u yɛrɛ tɛ se ka t'u ka so yɛrɛ u bɛ waati bɛɛ parce que dɔgɔtɔrɔso yɔrɔw bɛɛ falen don denmisɛnninw bɛ na cogo min mɔgɔkɔrɔbaw bɛ na ten accidentɔw bɛ na ten cogo la min ye morguw ye fɛn ne yɛrɛ k'a ye k'a fɔ kɔrɔbaya bolola yɛrɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ sɛgɛnna a ye maa ɲini min bɛ bila nɔ na ale ye taa ni ka segin min kɛ Pongé dɔgɔtɔrɔso ni Luxembourg ni Gabriel Touré ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ ɲɛnaminina wa a bɛ taa ni su dɔw ye fana bila yɔrɔ tɛ sɔrɔ u la amara maaw bɛ ka bar glace bar k'o de san ka su mara u fɛ yen yanni janaja cɛ an ka sira la ɲɛ waati in ma nɔgɔn dɛ wagati in ka gɛlɛn yɛrɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ kɛ kuranko in na u k'a ɲɛɲini se fɛn fɛn bɛ gouvernement a k'a bɛɛ kɛ pour que kuranko in ka ɲɛnabɔ wulikajɔ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ u k'o wulikajɔ kɛ kuranko in ka ɲɛnabɔ a bɛ belebele n t'a fɔ parce que 2016 nin saya ɲɔgɔnna kɛra sukoya kɛra tancogo la 2016 funteni fana na mais ni kuran bɛ yen a bɛ dɔ bɔ a la ni kɔni ye ala ta ye donc an tun bɛ fɛ k'o fɔ parce que bi dɔgɔtɔrɔso tɛ yen hali furakɛli yɔrɔ minnu filɛ an b'a fɔ min ma CSCOM an k'u tigiw fo dɔgɔtɔrɔ minnu b'a kɔnɔ u yɛrɛ tɛ ka se ka to hali u tɛ se ka t'u ka so ala ni baara fɛ pédiatriw minnu ye den jigiyɔrɔw n'u ye denmisɛnninw fitininw ka ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min ani mɔgɔkɔrɔbaw taw fɛn kelen pe min bɛ yen ni problème t'o la a b'o dɔn dialyse minnu joli bɛ yɛlɛma olu kɔni ala barika la yɔrɔ caman na an y'a ye k'a fɔ olu ko ka nɔgɔn nka courant technicien dɔ ko ma bi ko palais de Kuluba cité ministérielle ministre minnu bɛ kɛnɛma i n'a fɔ défense n'a tɔ ni fɛnw ko k'olu bɛɛ lajɛlen de kɛ programme ye ka panneau solaire ɲɛnama ɲini Allemand fɛ batterie lithium k'o sigi olu la kɛnɛma ampoule minnu fana b'an bolo k'olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ panneau solaire ye gouvernement fana ka baarakɛyɔrɔ belebeleba minnu bɛ yen polisiso ni fɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen bila panneau kan ko n'an y'o kɛ tɔ min bɛ to mɔgɔ tɔ bɛ se k'u mago ɲɛ ni o ye nka ko min ka gɛlɛn yɛrɛ ni fura kan ka ɲini o la o ye courant soin fana ye o courant soin kɔni kɛmɛ sara la bi o bɛ 42 la ko fo ka kɛlɛ yɛrɛ de o kan ka kɛlɛ yɛrɛ de baara fɔlɔ dɔ kan ka kɛ o kɛlɛli ye poto parallèle ni fil parallèle minnu bɛ dugu kɔnɔ bi o de ka ca donc nin ye o ko ye waati yɛlɛma an y'an da se a ma yan ko Segu fana ko ba bɛ ka boli k'a daminɛ Segu lycée Cabral dangan bolo min bɛ yen ka na se fo quartier administratif la ba y'i kuru ni mètre 50 de ye bi ji bɛ ka ja Segukaw kɔni y'a jaw ta k'a ci an ma an yɛrɛ ka se k'a lajɛ a ko bɛ cogo min degun don parce que waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale ni ba marali kojugu o bɛ ka na fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo wulikajɔ de ka kɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min o la sini min ye Thierno Ibrahim Balde ye an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ midi wagati parce que olu ka association wulilen don ka ba kankun olu kɔlɔsi degun minnu bɛ yen mun yɛrɛ la a ko tɛ se ka ɲɛ olu yɛrɛ ka tɔn ye jɔyɔrɔ baara minnu k'a kɔnɔna na n'u ka laɲini ye minnu ye n'ala sɔnna ma ani Balde ani ale na kuma o kow bɛɛ lajɛlen kan an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko sunkalo ale bɛ k'i sɛnsɛn ka se a fori yɔrɔ la forili in ko hukumu kɔnɔna na min ye El Hadji Umaru Sumare ye ale ka bi kutuba o ye tali kɛ o la ko ni sunkalo ban waati sera amara ninnu ɲɔgɔnnaw k'u bɛ tunu u t'i ye tuguni u ye bateau ni fɛn minnu kɛ nin ye olu kɔni ta banna a ko ko ajakura n'u ka disaw k'olu fana bɛ disa bila ko nka maanifin kan ka min kɛ o ye kuda ye de ni sunkalo y'i waaju k'i bila sira kan Lailatul Kadiri su a ko mɔgɔw k'u jija fana u se ye fɛn fɛn zakatal fitiri min fana kan ka bɔ ni sunkalo banna fo ka taa se selikɛnɛ sigili ma Umaru Sumare y'a da don nin bɛɛ la an ka jɛ an ka El Hadji ale lamɛn. Ne balimamuso sunkalo taatɔ filɛ nin maa minnu kunnadiyara olu ye jɔnw ye olu de ye mɔgɔ minnu ni sunkalo ye leçon d'u ma u ye leçon in faamuya ka tila ka leçon in baara ala k'an fara olu kan balimaw mun dunna an bɛ kɛ maa kunnangow ye
mamunu ni sungalo kelen do kula kala jogo nyumauna kula kala tega blaya muye hera mungu bolo ya la so balmoma kula kala hinela kula kala makarila na fora ka ko sungalo ni le sombe dema sungalo ko fe e katla ka ke fajiri o te kunangwe ya de koy al mardud alayhi fi hadha ash-shahr nimwami ke sunna ke ka suntara ka filima ikaro ka fi kunangwe arade la harabe ni misa mbamun yinaw fa islamu la ta'udu ila al-kufr aw kana sil kafir yama fan baw gara kafir yala aw kana sigoma aw kana sigi flanka fo yama a fitini na akumbaba kadaga flanka fo ya fitini ya jumaye yere yira mona dum bara la dura kara flanka fo ya kabara ka wala sahada ma dum bafo sungalo ya ambali hada ma den sugo dumma sungalo ya ambali fen koneuma sungalo ya ambali sobona ayambali ngalontigala ayambali jamfala ikado ka fo bela jilen posi dairela ka alakra la de sallallahu alaihi wasallam ayaw jilaja sungalo e jugo nyuma munundi awma sungalo e jugo nyuma munundi awma ayaw jilaja de halli sungalo temina ikado ka fo o jugo nyuma o ka do awla balmo de bawbulo mununda selendo sinju de bawbulo mununda selendo nodu mago jolendo aw ka demela sigi nyumu de bawbulo mununda selendo nodu mago jolendo aw ka demena yatima ka hakabe mi aw ka nafulula musomunun chaw sara ka deun tu bolo ruka hakabe mi aw ka nafulula nyuma ya be mi aw ka nafulula aw be aljanna sanin nafulo jumayi abaw yere kisi tasma mani nafulo jumayi ala ya uso ay sungalo intilesu ay sujo ay ko bela jilentoy ay to ala de kama hali furumu na ya soro ala ta do anya furubla kadaka dorete ambado ka fanga furu fe mun ba no fe ala kota mun ba no fe cortege mun ba no fe kunfiya bara mun ba no fe ambal ma muso ye hijabuta kunabiru tara ayaw jilaja sungalo ko fe ni jogo nyuma nunun kana blade ay ala ka misru kono lawfa asalila ay suntiga nyogon fe ay wajuru lame ay tafsiru lame ay nin bela jelen lame nyogon fe mbal maslamu nunun bela jelen ye famu na ya sura amanga slame ka to sungalo ko fe aka sungalo ta to fle mais est ala ya saya mun fora ka ko ni sunna ibo soro o ala ya sura be mi aula o ala ya sura be mi aula na ya sura ay nyumanke ay do fara kande na ya sura ay umma bo kojugula aw kana siri kojugu matuguni anga doni boka do yi kando akoni mugomi ni jila da sungalo daminela alaba koni fay fagarala kaman bazara habatan wa saqaha wa rahaha kabe kuma mugomi na ya sura ye nyoda nyoin dane tala ka jika koro tumana mina nyo wolola amma ko be jila tuma mi sina ka to itara ka to abesa wa ya tasa abesa ay sungalo la bolo ni ala patoi ay ala bolo na ka nyuma uye sungalo laba na fora abeto be daji su kelen kono mado preselendo sungalo bansu sumi na be fo bela jelema ala ya farauma mado fana betu ko sumbela jelen daji glomina ala kan kisama kata daji mana kola kata jadi sobo yorawla hakili be min balma muso aw ka sungalo de tato flani amba allah taala de ala ka sanchamando anga zigala aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ame Elage Omar Soumare fo do ba fo misri mbe omnisport kerefe do ko me nokora misri nga dugule munu mbe ulugo ko misri do alebe almamiake ngani be fe ka do misri yata bare uye murudo che kono misri mina o almamindo ama fo ka wala nyumando akalla selina ka blasral na ka dugawla jamanae infana juma chenre la mo be selu fo omnisport konnana ma chama mita ka juma la je bi kunye juma la ban ay wali num ke minute bisaba nyona sika mo hakila jigi seli ko la anganga munu ngani sungalo bana anyi min soro wala odeni ke bani mata ka mikro la de ni nere ka mikro e ka son seka nyata njula e
ka sɔn ale bruit ka ca kojugu n tɛ k'i ta han yafa ma parce que an bɛ sunkalo n'an bɔra yen an bɛna kɔkan kibaruw la an bɛ taa Niger kaw fɛ yen Niger olu ka jamana fanga ndaraki ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye préfet min bɛ yen n'o ye Burema Seni ye ni ale yɛrɛ tun ye préfet ye u ka dugu dɔ kɔnɔna na ni capitaine don k'u ye ale ka baara ban pewu ale ka préfeya kɔni u ye dan sigi o la o nɔgɔnin kelen fana fɛ u ka dugu ni dugumisɛnw ni dugubaw conseiller minnu bɛ yen n'olu ye conseiller municipaux ye u y'olu fana ka baara ban nin kalo in tile 4 n'o o ye bi ye bi 4 ka ca dɛ 4 avril 4 mois le 4 o kun tɛ kunu de k'o kɛra kunu wa cɛ ko k'a tɛ d'aw ma han ko délégation spéciale ale ni administrateur délégué ko olu de bɛna sigi yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na u ka cour min bɛ fana n'u fɔ ko cour d'état ko n'ala sɔnna ma u k'an ka lajɛ kɛ bi jumadonya in na yaasa Bazoum ale fana ka présidenya makama min b'a kan n'a fɔ ma ko immunité présidentielle ko ka wuli ka bɔ o kan o baara kan ka kɛ bi an bɛ don waati min an m'o jaabi sɔrɔ Sénégalikaw fɛ yen Bassirou Diomaye Diakhar Faye président min tun bɛ yen n'o bɛ cour suprême kunna n'o ye Abdoulaye Ndiaye ye ni magistrat don ale fana y'a yira k'a fɔ ko ka o wuli ka bɔ a nɔ na sabula o magistrat in ale tun ye tugura Macky Sall kɔ ka Macky Sall hakilinaw labaara u y'a yira k'a fɔ ko min ye Macky Sall ale tun ye jɛrɛ kɛ sa fɔ ma ko conseil supérieur de la magistrature a ye laɲini fɛn fɛn kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa min ye Faye ye ale kɔni ko ko o laɲini n'o fɛn fɛn kɛra sa k'o bɛɛ lajɛlen bɔra a ma wa u y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye waleya in ye a kun y'a to Ousmane Sonko waleya min taara cour suprême président kɔrɔfɛ o de tun y'a to n'u ye Ousmane Sonko ye a ma se ka na kɛ cɛbɔ ye kalata la k'a ka parti fana k'o ci ka bɔ yen wɔlɔfɔw fɛ yen ko 24 heures chrono ko o de bɛ sen na min ye Ousmane Sonko n'u b'a wele ko Jacques Boyer n'ale ye premier ministre ni waati in na ale ni Aminata Touré min ni Faransi kun banna ka visa di a ma a ka se ka taa Faransi dugukolo kan salongo ko ɲina min ye Ousmane Sonko ye a y'o Aminata in de ta k'o kɛ Sénégal ni jamana wɛrɛ cɛsɛ ministre ye ko yalama k'o bɛna ko nɔgɔya wa ko kuma tɛ ko ni mɔgɔ min ɲɛ b'a la hali bi farajɛw ka kuma tɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na Faransi kunnafoni gafew k'u bɛ k'a fɔ Ousmane Sonko ale ni Diomaye Faye ma ko olu ye kasoladenw de ye k'u bɛ k'o de f'u ma k'u tɛ k'a fɔ ko ancien yɛrɛ k'u bɛ k'a fɔ ko prisonnier ko des prisonniers président et premier ministre k'u bɛ k'o de fɔ u ma ko yalama ko bɛna na ni sɔnɔgɔya ye Faransi ni Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ wa nka maa falen caman fana y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka wuruguru ko nka ko a mana man di Sénégal fanfɛ sabula min ye Faransikaw ye u b'a dɔn u ka hakɛ min bɛ yen o barika ka bon kosɛbɛ wa u ka nafasɔrɔ sira caman bɛ yen u yɛrɛ dili donnen n'o ye kosɛbɛ opérateur économique kunda ale ni Faransi ka entreprise port yɛrɛ k'o tilancɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Faransi ka yamaruya kɔnɔna na République démocratique du Congo jo sariya maaw minnu bɛ yen n'o bɛ musow tɔgɔ la olu ye wuli ka jɔ kɛ ka bonyamasegin kɛ u ka jamanakuntigi ye ale min ye Jute Suwina o ta k'o kɛ premier ministre ye n'o ye muso ye nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye u yɛrɛ ka tarikuw kɔnɔna na o ɲɔgɔnna ka kɛ musojɛkulu minnu bɛ yen sa ani muso minnu bɛ yen n'olu ye wuli ka jɔ kɛ kabini tuma min na Kongo yɛrɛ n'a bɛ Belgique ka jɔnya hukumu kɔnɔna na o muso tɔnw bɛɛ lajɛlen wulila k'a fɔ ko nin ye ko ɲuman ye ko nin kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Kongo RD Kongo ye k'a ka ɲɛtaga ko bɛna na sabati Angolakaw fɛ yen jamanakuntigi denkɛ ale kun minɛna salon na sininko n'o ye san 2020 ye k'a yira k'a fɔ k'a kun nɔ minɛna yuruku dɔ la ka kɛ ni dugukoloko dɔ ye min ye u ka jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ in ye sa n'o ye José Eduardo ye Santos ye ko kiiri kɔni cour constitutionnelle ko o y'o yira k'a fɔ k'o tɛ se ka tɛmɛ alamisa tɛmɛnen kununko k'o y'o bɔ k'o danganamaya bɛɛ lajɛlen ye jaabi min bɔlen filɛ nin ye k'u ma ɲɛfɔli kɛ a ko la Afrique du Sud min ye olu ka wasabulon ɲɛmaaba ye n'o ye muso ye ko o kɛlen kunu ka taa a welelen ka taa polisilakaw fɛ ka taa wele jaabi weleli in senfɛ sa Pretoriakaw fɛ yen ko a y'i bolo don a kun koyi u ka wari n'o ye randi ye k'a y'o ba 50 di o bɛ taa bɛn fo dollar wari 2 ani kɔ ma u y'a yira k'a fɔ ko a ye wari min bɔ nin ka di nin ye k'o ye caution ye ko yaasa a ka kisi nka a ka segin k'a ka wasadenya jɔyɔrɔ sɔrɔ sa ko bɛna gɛlɛya sabula a bɛ baara min na sisan o bɛ sariya ale ka bolo ka sariya de kan ka baara kɛ ni o ye Burkinakaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na wulikajɔ min n'o ye sifinw ye olu b'a fɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka jamanakuntigi a bɛ baaraba minnu na ka ɲɛsin denmisɛnninlakaw ma ko ka se ka senkɔrɔma don dɔw la kosɛbɛ sifin jɛkulu minnu bɛ si Wagadugu kare kɔnɔnaw la u y'a yira k'a fɔ ni sunkalo kɔni banna pewu
una seli kɛ seli min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ u ka dugu camancɛ yɛrɛ la ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu fatura u ka kɛlɛ tɛmɛnenw na ani fana ka bolomafara ta ka fara u ka fond national min bɛ yen min ye Burkina sifinw ye ko n'Ala sɔnna ma fana seli ɲɛkɔrɔla la fana u bɛna yɔrɔba fɛn b'u ka dugu kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen furan pewu kin kɔnɔnaw la u kɛlen ka denmisɛnnin gurupuw sigi bi yaasa ka se ka baara di u yɛrɛ ma kin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jɛya ni baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na k'o fana sen tɛ min y'u ka jamanakuntigi a ye forow tu tigɛ ka foroko don ba la u ka jamana kɔnɔna na k'o bonyamasegu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ denmisɛnninakaw fɛ ni sunkalo ni ale banna Faransikaw fɛ yen min ye Jeux Olympiques ye ni o kan ka kɛ Faransi fɛ yen ɲinan san in kɔnɔna na sa juillet kalo waati la o labɛnw bɛ sen na yɔrɔma falen minnu bɛ yen sa n'o olu kɔni kan ka Jeux Olympiques ale ko kunbɛn n'a bɛ fɔ o ma sa ko centre aquatique olympique o na kɛ Saint-Denis-kaw fɛ yen Emmanuel Macron o senfɛ sa a y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ Aya Nakamura ko a bɛna ye Jeux Olympiques kɛnɛ kan n'a tɛna ye k'u ka taa ka bɔ yen ko a bɛ ye bi a bɛ ye sini kilon daminɛ a n'a kun cɛli ko n'Ala n'a kɛra sɔnna a ma ko ale kɔni ni jamanakuntigi k'a b'o di maaw ma ko maa minnu sago ye k'a fɔ ko ka Aya Nakamura senbɔ nin ko in na k'u ka t'u ci la sabula Faransi tɛna jɛn n'a ye cogoya si la u ka se ka kɛ Guadeloupecaw fɛ yen muso mafalen dɔ bɛ yen ale dɔnnen don kosɛbɛ sɛbɛnni ko ta nasira fɛ n'ale ye Guadeloupéenne ye Maryse Condé ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la ntɛnɛn tɛmɛnen u yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔna na min ye Maryse Condé ye maa min don a ye livre caman sɛbɛn min ye Segu tarikuw bɛ o la farafinna tarikuw bɛ o la livre camanba den bɛ yen a y'olu sɛbɛn min ye Maryse Condé sa ale yɛrɛ kɔni fatura k'a si to san 90 na u y'a jira k'a fɔ ko maa min don muso min don a ye wulikajɔ caman de kɛ farafinna ni farajɛla ka livre sɛbɛn min ye jɔnya kɛwalew kan ka livre sɛbɛn farafinw yɛrɛ bɔnsɔn Faransiw bɔyɔrɔ fo ka taa se États-Unis kɔnɔna ma a ka kalanw fana o y'a to a sera ka taa kalan kɛ diɲɛ fantan ani naani fɛ université baw kɔnɔna na tariku ale fɔli la a bɛ sanga maa min na nin waati in na sa ko na kɛ Alpha ani Adamba ye olu fana ye livre sɛbɛnnabaw ye ale ni tariku dɔnba ŋanabaw ye Maryse Condé ko ka dugawu kɛ a ye États-Unis kaw fɛ yen u y'a jira k'a fɔ ko min ye amande 454 million dollars wari million dollars la ko min ye Trump ye k'a kan ka o de sara a nɔ minɛlen don nka a terikɛ dɔ bɛ yen sa ni o ye Californie ka ye ko Trump wele ko a ka taa wari in sara min kɛ o ye dollar wari million 175 sara ko yaasa o ka se ka kɛ caution ye Trump yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ma dɔn kɔni k'a fɔ ko sojɔ kɔnɔna ani sojɔ ko la ko wane don ko nka k'a terikɛ min bɛ yen n'o ye Hakei ye n'o ye milliardaire Californie ka si bɛ san 80 na ko yɛrɛ de wulila k'i jɔ ka taa magistraw fɛ ka taa wari in sara ko kun jumɛn na ko terikɛ ye nin kɛ ko maa si t'o jaabi dɔn u kɔni maa fila nafolotigiw kɔni ko o dan don États-Unis kɔnɔna na États-Unis kaw fɛ hali bi min ye Los Angeles polisiw ye ale ni FBI k'olu bɛ wuli ka jɔ la sabula bingali dɔ kɛra u bali u kamana na kosɛbɛ $30 wari ko min ye bingalikɛla dɔw kɔni ye k'u taara wari mara yɔrɔ dɔ kɔni dakari wari mara yɔrɔ in u y'a dakari cogo min kɔfuru forme bɛ yen k'u kun kɔni taara ɲɛsin o de ma tegu k'o sanfɛla walon ka bɔ o la k'o ta ka taa ni o ye u y'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko in ye k'a kɛra ko siniman koyi dimanche tɛmɛnen tuma min na maaw bɛ taa ni ka segin la dɔw bɛ dumuni ɲiniw ni fɛnw na ka labɛnw kɛ sa yaasa ka se ka ntɛnɛn baara ta daminɛ ko u sera ka taa nin waleya in kɛ maaw yɛrɛ sigilen ɲɛna k'u to ɲɛnajɛ yɔrɔ dɔ la koyi ko maaw bɛ bali ka mun ye kuran tigɛra ka girin ka tila ka na tuguni ja o kɛra zo ninnu ka dakari waati ye yaasa maa kana mankan mɛn ka tila ka wari in bɛɛ lajɛlen cɛ so in a n'a lamini bɛɛ lajɛlen Los Angeles sɔrɔdasiw n'a polisiw kɔni kɛlen don ka t'u jɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye subahana mansinw ye o kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen ta yaasa ka se k'a dɔn maa ninnu ye waleya in kɛ cogo min cɛ ninnu fɔrilen kare kun fa kun a video caméra fɛn fɛn bɛ u y'a bɛɛ bloqué wa u taatɔ u y'a bila a la fana olu ye voleur professionnel ye an bɛ segin ka na farafinna an yɛrɛ fɛ yan sa cɛw ka cɛ ni ka gɛlɛ dɛ eto ko Cameroun fédération ɲɛmaw k'u ye entraîneur kura ta ko Belgique ka don u y'a jira k'a fɔ ko Belgique ka in n'a ma ɲɛ k'a bɛ taa baara la fédération président o de b'a fɔ ɔhɔ n jɛra n'a ye o bɛ sɛbɛnni kɛ ministère des sports o bɛ wari sara eto ko a bɛ bɔ da o da fɛ a ka b'o da fɛ cɛ ka papier tɛ signé ale ko sɔng de ka to yen u k'a to sɔng ka to équipe kunna
a ye gɛlɛyaw ye a ye degun ye kuma kɛra a fɛ a ye faamuyali kɛ ani minnu kun tɛ bɛɛ lajɛlen ko faamuya batili k'a kɛra u ma leçon ye sabula a kɛra u faden fɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye ko nka ko ni fédération mɔgɔ ɲɛmaa tɔw mago t'o la k'ale de ye tête de liste ye koyi vote kɛra ale de ye liste ye ale de ye fédération ye ale de ye ligue minnu bɛ yen ani balontan ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi u b'a dɔn k'a fɔ ale bɛ ka baara min kɛ musaka ko kuma fosi tɛ yen Belgique ka min natɔ filɛ nin ye ale b'a dɔn ale ye balontan diɲɛ kɔnɔ wa bi k'a fɔ ko ka na ni maa sugu ye k'a bɛ Cameroun balontan segin a kɔ Eto'o kɔni ma sɔn fiyewu kamalen ale ka tɛgɛ dɔ bila ale ka ko la an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yen i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min nin waati in kɔni na janajaw ka ca kosɛbɛ janaja minnu ni olu caman mɔgɔw bɛ ka caman kɔni kɛ funteniko ye yɔrɔ saya yɛrɛ ko ten ko ni sababu tɛ yen fiyewu ale tɛna k'a bɛ ci waati min k'a kana nibɔ kan k'a ko ala ma ko nibɔ ka gɛlɛ dɛ k'i t'a to i ka fɛn dɔ don n'u cɛ maaw k'o lakali n'a tigi bananen tɛ ni ko dɔ ma kɛ funteni anw y'an da yen da o kun an kɔni ye an balimaw caman bilasira ka taa u bila u dayɔrɔ laban na an bɛ dugawu k'u ye ala k'u dayɔrɔ sumaya an yɛrɛ kɔrɔmuso n'o ye Irita Ba ye Irita Ba ale ye docteur Ousmane Ba min kun ye Modibo ka ministre min ye jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ o denmuso fɔlɔ de ye ale ye ale ka kalifa minɛ ala Bamakɔ yan Misabugu janajaw kɛra a yɛrɛ ka du kɔnɔ bi min ye jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita o furumuso Aminata ale tun bɛ kɛnɛ kan Sinalu Jawara ka taa se docteur Yusuf Diallo ma madame Si Kayatou So min ye Gawusu Darabo a n'a dɔgɔkɛ Sulemani Darabo olu fana tun bɛ kɛnɛ kan maa wɛrɛw caman tun bɛ an yɛrɛ ka segukaw caman nana Usman Bashin ale ni Laji ka taa se tuuti ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ Segu an ka maaw caman nana ka na janaja in kɛnɛ kan min ye Cheikh Umar Sissoco ye ka taa se a n'a balimamuso ma n'o ye Jani ye o y'an ba tɔgɔma ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen an bɛ dugawu kɛ sa ala ka ninnu dayɔrɔ sumaya fala ye kaburu dɔ bɛ maa waaju dɛ kaburu bɛ maa waaju saya yɛrɛ de ye waajuli ye n'i ye mɔgɔ caman ye u bɛ fɛn caman fɔ u jɔlen n'u sen kan ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa bɛn don min ma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ anw kɔni walahi nin ko minnu kɛra anw yafara bɛɛ ma walahi surtout bi Lailatul Kadiri donba in na an bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'an ka degun seri ma an b'a ɲini fɛ i ka yafa ma ala n'a kira kama parce que mɔgɔninfin i bɛ fili baara in ma nɔgɔn quoi baara in ma nɔgɔn mais an b'a ɲini mɔgɔw fɛ halisa ala ka hakili ɲuman d'an ma faso ko an k'an jija o la foyi tɛ faso bɔ Keba Jalo k'i fo min ye fala ni amara ka o fana fo k'aw wale ɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na brève kunnafoni telimanw olu kɛnɛ sigi yaasa aw fana ka taa waajulikɛyɔrɔ la parce que bi ye Lailatul Kadiri ye an b'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ waajuli kɛnɛ sigi bi Usmani Sherif Madani Aidara ale ta bɛ kɛ Suala Bayaya min ye n yɛrɛ terikɛ Banjugu ye ale na anw bɛ fan kelen fɛ ale fana ta bɛ kɛ an yɛrɛ ka imamu n'o ye Udu Kone yɔrɔ baden de fɛ seliw ni bato ni dugawudon bɛ kɛ yaasa min ye ka su in ale ɲɛnɛmaya maa si kana jɔ i ta la i se ye seli ye o i se ye wurudu ye o i se ye tamaro ye o i se ye fɛn fɛn ye i ka ŋaniya sira kan i k'a di i k'a fɔ ala k'i kisi parce que min b'an ka jamana kɔnɔ bi a ka girin a ka gɛlɛn a bɛ k'i ɲɛna k'i sen t'a la k'a sɔrɔ ko dɔ bɛ se ka s'i ma yaasa ala k'i kisi i yɛrɛ ka kɔn i ka dugawu kɛ i ka bato kɛ i k'i yɛrɛ kisi i ka baarada kisi k'i ka denbaya kisi ka jamana kisi k'an bɛɛ lajɛlen kisi ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ wulada in na ta an b'o jɔ yan fɔlɔ yanni nɛgɛ kanɲɛ 21 cɛ États-Unis kaw an b'u fo an balimakɛ dɔ bɛ yen ale nana ka bɔ États-Unis ale na waati ale nana bɛn ni kurantigɛ daminɛ ye ale ye machine dɔ b'a bolo a y'a don kuranw na k'u lajɛ a ko nin ye tajiko gɛlɛya de ye ko ni tajiko gɛlɛya don ko fo ka ɲɛɲini énergie min bɛ kuran di parce que ale ye kuran capacité lajɛ quoi bon bi mɔgɔw bɛ ka taa panneau san ale bɛ k'a f'u ɲɛna n'u ma ɲɛ u ka panneau san u ka fara ɲɔgɔn kan si aw ka sow tugulen don ɲɔgɔn na yan'aw k'a yɛrɛkɛ bɛɛ bɛ t'i yɛrɛkɛ k'aw ka fara ɲɔgɔn kan bon a bɛ k'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna bi mɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan parce que kelen sanni aw tɛ nafama sɔrɔ quoi mais n'aw jɛra k'a kɛ aw ka so bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ a bɛ se ka fɛn ba ta quoi a kɔni ye misali min yira ne na o ye Musadɛk Bali
hôtel Azalai min filɛ nin ye Memorial kɛrɛfɛ k'o baara kɛcogo k'o ɲɛna kosɛbɛ donc mɔgɔ min b'o ka batterie n'o ka fɛnw dɔn k'olu baara kɛcogo ɲɛna an b'a fɔ fana mɔgɔw k'u jija parce que ko in a sera yɔrɔ min a b'an ni kɔ sisan dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 tawakkalitu Allah alamani sonche kuna dashi to ko tawakkalitu Allah jongi jigide kadalima sayi tawakkalitu Allah